maa o maa sera ka qul huwa Allahu wurudi siɲɛ 11 ani 111 o y'a nane kɛfi adadu la i y'a kɛfi kɛfi kɔrɔ ye ala min b'i wasa n'i ka bana banna i wasara n'i ye muso ɲuman sɔrɔ i wasara n'i ye den sɔrɔ i wasara ni juru sarala ka bɔ i kana i wasara n'i kisira ka bɔ jugu tɔɔrɔ ma i wasara o kumana ale bɛ taa fɛn bɛɛ kama n'i ye 11 ni 111 kɛ i bɛ sagajigijɛ faga ne ye kabako de ditɔ y'aw ma n'i ye sagajigi 1 faga i bɛ saga in sogo sarada k'a kɛ sara 11 i bɛ se k'a dɔ dun i ka so basi t'a la i yɛrɛ bɛ se k'a bɛɛ saraka heure 11 miniti 11 heure 11 tile 11 kalo 11 e mago ma ɲɛ nkalon don a tɛ yɛlɛma quoi a tɛ yɛlɛma fiyewu ala ka limaniya d'a ma a b'a janto qul huwa Allahu la kosɛbɛ